barika k'i lɔ donsoya rɔ ka sogojira kɛ ka sankilo kelen ta k'a la donso bara kan k'a ni jeli la k'a ni ngɔnifɔla la k'a ni muso la k'a ni cɛ la sabati ko barika kunturu ni baga i ni su ɲɛnama minɛ i ni su fa ye den tɛ fili Sajo Tarawele min n'a fa balolen o ko a de e n'i fa le balolen yanni ka to saya ka na Kama sabula ni wula tanba kusuru ni kasinɛ kasinɛ ni kasinɛ san sɛlɛn fabere danka fabere kita de kanku kowlen dɔ kɛ jɔn samɔgɔlu barakɛ samɔgɔlu kirikɛ kiri kunba ani waleya sisi ka wolo kɛnbu la kɛnbu ka wolo kɛnbu tɛnɛ na o ka wolo fɛn kɔrɔ bololen tarawele la o le den turamagan ni kanke janda a sigilen tɛrɛ baransan ni han kɛya kuma fɔtɔ kɛya lon mɛ ni kɛya ko nana ka sɔrɔ kɛya t'i i bɛ malo ala mɛ ne kisi malo ma ka sababu k'i fa tɛrɛnɛ kɛ a barika k'i lɔ ka samaya yagu sɔn sogokɛ la k'a sɔn sogomuso la ka arama sɔn bala la ka ban ka dasi 50 000 la ka 100 100 dɔ taara a lon su ko e ye tɔgɔ de fɛ ani lanbe lanbe tɛ den min na o ba mafulu ba musokɔrɔw den tori di Sajo Tarawele u y'i sen don a kɔrɔ i tɛ foyi yala fɔ nɛgɛnɛ ji ɲɛ tɛ jama sigilen na k'i dɔ gɛn bawo mɔgɔ wolo man gɛlɛn i tɛ lɔn an nalen Madu Sangare ko de la kuma dɔ bɛ la bɔ yan su nin bɔ ka te Seguba a barika sansan tɛ tolo ma n'i ko k'i ye mɔgɔ fɛ a bɛ lɔ i sen ni kuma i kuma ɲ'ale ma n'o tɛ ne n'o fɔ ala mako tɛ kuma la ala mako fɛn jɔn na o de ye ŋɔnige nin baara de Tarawele o bɛ kuma mɔden n'i ye mɔgɔ ta dɔ bɛn ala b'i ta dɔ bɛn mɛ i bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ ala b'i ta tiɲɛ ala bɛ nin kɛ ŋɔnifɔla ɲangoli i dɔgɔkɛ lɔlen a Sajo Tarawele k'e sɔn i fa ye i fa seli kɛ k'e ladon Sajo mali bɛɛ a donso faralen ɲɔgɔn kan i fa n'a kɛ i ladon i tɛ dakuru ɲɛ kelen kɛ saya nɔ fali jigi tɛ mɛ han kɛ kun t'o ye kaburu fɛ dɔ waraba ca lɔ labara a denkɛ fiye balolen i ma wasoro bɛɛ nalen ye a ye nalen ko dɔ la ɔ a ye fila lɔ yan dɔrɔn Solomani Konate fɛ o ko dɔ de ka barika bila Jomatɛnɛ den ye Jomatɛnɛ Tumani Sidibe kɔrɔ a n'a man di bɛɛ tɛ ko bɛɛ mugu dɔ sigi o la mɛ a ɲɛfɔ ɲɛ ko a kɔnɔtɔ fili la ɲama kɔ ko n'a ɲɛna ko a bɛɛ kɔ ko bagitɔ tɛ misi biri a bɛ nɔnɔ labɔ sunkurunin sinbɔ ko ɲuman mɔgɔ bilala ka bila duguden t'a rɔ o mɛnɛ kɛ i bɛ kɔrɔbɔ i ba fɔlen yɔrɔ dɔ dɔn naamu an y'a fɛ k'i ba lamɛn. Doso de n'a ba bɛɛ lajɛlen su an ka cɛkɔrɔba bɛ yan an b'a fo kosɛbɛ n'o ye karamɔgɔ Baɲini Sidibe ye. Foli b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ donso tɛna ban an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ani gɔnifɔlaw gɔnifɔlaw aw ni ce aw yɛrɛ ye walayi n'aw kunko bɛ yen an bɛ bɔ hali n'a ma fɔ an ye an bɛ bɔ sinon n t'a kalama n terikɛ Baɲini de ye n wele sɔgɔmada in na commune 5 kɔnɔ tulonkɛ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ne t'a kalama Baɲini de ye ne wele sɔgɔmada in na k'a hakili bɔra ko n ka yafa a ma pour que ka tulonkɛ ko fɔ ɲɛna donc o kama n nana n sen jɔ yan sinon Mari Sangare yɛrɛ ye ne kɔrɔkɛ de ye n t'a kɛ n ka gɔnifɔla dɛ n kɔrɔkɛ don so filɛ so filɛ Maru kunko ne de kan ka kɛ mais mɔgɔw donna ne ni Maru cɛ n b'a fɔ su na mɔgɔw donna ne ni Maru cɛ est ce que i y'a faamu a ka di n ye n ka d'a ye n b'o kalama mais i b'a dɔn nafigi n'a donna i ni dɔnbaga cɛ dɔrɔn c'est fini c'est fini sinon gɔnifɔla don ne ye donsokɛ duman fɛnɛ ye hali n tɛ n kama jigo la ni fɛn min siga b'i la dɔrɔn i bɛ hésiter de ne ye donsow bɔ Bamakɔ bi bi in na ne ma kɛ fɔlɔ ye n tɛ kɛ sabanan ye n tɛ n kama jigo la yɛrɛ est ce que i y'a faamu ni eaux et forêts ka ko kun tɛ n bɛ kale su na dɔgɔkun kelen dɔrɔn walayi n tun bɛ na ni Mali bosobali ye Maru ka yɔrɔ la u bɛ na boso yen nɔ n bɛ se n bɛ se k'a kɛ a moyen bɛ yen n bɛ se n bɛ se n tɛ kama jigin o la n bɛ se donc commune 5 donso an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ après mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɛbɔ an fɛ ni kɔgɔ pɛrɛnna basa bɛ don a la dɛ an ka ɲɔgɔn minɛ n'i y'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin donc n bɛ mun fɔ commune 5 donsow ɲɛna an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ est ce que i y'a faamu donc problème t'a la Musa n y'a ka kuma mɛn aw bɛ wagatinin dɔ jan sogoko la parce que sogoko fɛn min don a b'a dɔn eaux et forêts ka côté fɛn min don fɛnɛ a b'a dɔn ni chasse tun dayɛlɛlen don ne bɛ n ka papier bɛɛ dafalen ta n tun bɛ kala u ye a tɛ dɔgɔkun kelen yɛrɛ sɔrɔ n Mais i b'a dɔn, faamaw filɛ, n'u b'i bonya, i fana k'i yɛrɛ to bonya in minɛn kɔnɔ, o b'an nege to ɲɔgɔn na. Est ce que i y'a faamu? Donc sini solo, i bɛ se k'i ka jɛ ci ma midi wagati. A tɔgɔ Baseku, i bɛ Baseku ci ma sini midi. Ni mun bɔr'o la, siɲɛ wɛrɛ i bɛ se k'o lakale. Hakɛto, wala o salamu aleykum. Jama'a silamɛw, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musa Jamala, kuma ka gɛlɛn ne ma dɛ. Mais ni Sadio wulila, ni ne ma dakuruɲa fila fɔ, n bɛ kɛ filibaga ye. Ni denmisɛnnin, ne ka kuma digira mɔgɔ ma, o k'a kɛ don. Solo, e ni ne cɛ, an bɛ ɲɔgɔn dɔn bi dɛ. I ye fɔli kɛ n kun Sabalibugu vendredi. I mago bɛ dakɛ kunturu na ne bolo. Solo, samedi 18 heures. I ma fili, ne ye fila to kunyan kelen na. O seerew bi yan. Sadio ka nin sogoko, a ye faamako mun fɔ? Mɔgɔ n'i kɛra sugu sugu ye, fanga bonya, fanga yɛrɛ fana b'i bonya. N tɛ kuma, n ta bɛ n kɔnɔ dɛ. Ne tɛ dati kɔnɔ, mais n tɛ don f'i ɲɛna. Ni Ala sɔnna, Sadio jɔra kɛnɛ kan nin. Ni ne ma sogo faga, n bɛ bɔ donsoya la. Ni n jugulara mɔgɔ min na, u bɛ yafa n ma. Ne y'a kɛ.